tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa ka kunnafoni bamananw kuma do ko manifin kunnafoni ko ɲuman ka kɔnɔ bɛ fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da aw ye jamakulu ye aw ye cɛw ye aw ye muso minnu bɛ sigi ni cɛbakɔrɔ minnu b'u sigi diɲɛ don o don ka groupe Lumière lajɛ précisément Lumière TV walasa ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ aw minnu fana bɛ k'aw ye danna dan kan k'a fɔ k'an ka kunnafoni ye kunnafoni ɲumanw ye an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn k'aw bisimila an ka nin kunnafoni na ko kura aw k'a dɔn k'a fɔ ko waati kɛra waati min ni a tɛmɛna n'an ma se ka aw ka kunnafoniw d'a ma ala ka weleli de kun sera an ka maa dɔw ma an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka laharaw sumsumaya ye nin waati na bi kunnafoni an bɛna daminɛ min ye o de ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko campagne agricole n'i kɔni y'a ta k'a lajɛ san 2025 san 2026 n'i y'a ko ta k'a lajɛ a baaraw kɔni daminɛna depuis a bɛ fɔ dɔ min ma k'a fɔ ko nin kalo in a daminɛ wa an bɛ waati min na sisan sa fɛn min ye an taaraw ye n'u b'a wele ko engrais n'an yɛrɛ b'u wele ko i n'a fɔ fɛn minnu b'a to an ka sɛnɛkɛfɛnw bi bugu u bɛ taa ɲɛ n'u b'u wele précisément dakuɲɛ kana ko engrais a kɔni a fɛn min hakilina taara jamana ɲɛmaaw fɛ ani paysans sigilen bɛ ka min kɔnɔ ko o bɛ taa 21 000 tonnes na n'o ye tɔn 21,000 wa n'i y'a ta k'a lajɛ paysan kɔni maa caman bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko nin tɔn 21,000 ko ma fɛn sɔrɔ a la fɔlɔ dɛ k'olu sigilen bɛ k'a kɔnɔ wa a bɛ ka di mɔgɔw ma précisément ni sumaya ye kosɛbɛ c'est comme si sɛnɛkɛlaw hakilina caman na ani u ka yeta caman na ko a yɛrɛ tɛna boli kɛ mais o fana kɔfɛ k'u tɛ k'a sɔrɔ cogo la donc welekan kɔni ɲɛsinnen don jamana marabaaw ma walasa u ka se ka ni engrais in ka lase u ma se waati la min bɛ se ka to sɛnɛw u bɛ kɛ ka ɲɛ dun ka fa foyi si t'a bɔ jamana kɔnɔ n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔ an bɛ taa kalan yɔrɔ n'o ye a bɛ f'o ma ko l'éducation précisément min bɛ wele ko syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique n'o y'an ka sanfɛ kalanyɔrɔw ye u kɔni ka kalanfaw u ye waati jan dɔ kɛ grève la n'u b'a wele ko tile 5 o tile 5 kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ u ka laɲini kɔni ye fɛn dama dama dɔ ye ni an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ko nin tɛ fɛn kura ye koyi sabula a bɛ fɔ fɛn ma ko prime de recherche ani a bɛ fɔ min ma ko juru minnu tora jamana na n'u b'a wele ko les arriérés n'i y'a ta k'a lajɛ nin fɛn ninnu ye fɛn ye fɛn minnu bɛ ɲini kuma bɛɛ mais tile 5 baarabila in plutôt n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn ma bɔ a ko la o de la enseignants kɔni fana bɛ ka wulikajɔ kɛ min bɛ se ka to olu ka sɔrɔta ka sɔrɔ u ka prime de recherche n'i y'a ta k'a lajɛ o ye fɛn min ni nafolo dɔ min kan ka d'u ma walasa u ka se ka taa ɲininiw kɛ gɛlɛyaw la ka nɔgɔya ɲini ka a tiɲɛ lana ka da jamana ɲɛmaaw tulo kan walasa u ka se ka baara kɛ n'a ye o fana kɔfɛ u ka juru ninnu n'a bɛ fɔ a ma ko les arriérés n'i y'a ta k'a lajɛ o fana ye fɛn minnu n'o fana caman ye nafolo min juru tora jamana na jamana ma se ka sara fɔlɔ nin laɲini ninnu kɔni ko nda a ma sabati enseignants bɛ mobilisation na bɛ se ka to a ka laɲini hali n'a sɔrɔ an kun dalen bɛ école bila waatiw kan nin waati in na n'an bɔra yen hali sisan an bɛ taa an ka faso ba Maliba a kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ an ka cɛba dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko maître Ismaël Konate ale kɔni maître Mamadou Ismaël Konate ale kɔni ye maa ye maa min sigilen bɛ Faransi ka hakili jigin fana président kɔrɔ IBK ale ka ministre kɔrɔ dɔ ministre de la justice Mali kɔnɔ yan depuis waatiw bɔra sa ale kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ nin waati na Faransikaw ka faaba ma n'u wele ko Paris n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni taara yɛrɛ sɔrɔ Abidjan sibiri tɛmɛnen a ko k'ale nana maa ka wele jaabi maa min bɛ wele ko Mamadou Awa Gassama n'ale ye député kɔrɔ ye an ka jamana in kɔnɔ yɛlɛmani précisément kaw fɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ an ka Kayo région na yɛlɛmani député in kɔni ale bɛ député la a bɛ san 25 bɔ o fana kɔfɛ an ka jamana in ye député nɔrɔbulon min bila n'u b'a wele ko CNT a b'o fana kɔnɔ nin waati na depuis a sigira don min na 2020 fo ka na bila sisan la donc n'i y'a ta k'a lajɛ député kɔrɔ min n'a taara yɛrɛ sɔrɔ Abidjan a fɔ fɛn min ma ko sugaya ko n'o de a ka mɔgɔ dɔ de banna Côte d'Ivoire a taara yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan a natɔla sa
u ye jango ni danye ka mine no e ma Côte d'Ivoire jutusi moyi u ko ni ajira ka foko akajuma ko ni bina ke fo décembre kalola no e san kalola ba ni ta kalaje aka mina wati kana blasa na bita do kun kelena wa iverion ko ni ka jutusi ajira ka fo kayo kuma juguro e fo kanya shuka nyamama wa kaya hakina jugudo fana fo hakina mi miwele ko ka jamana fanga yalamani kudatai ko otibe uluma wa uluti jeno okoi ni ta kalaje mali nyama wera ko ni muda do ko ina folo me malden chamambe no ul ko ne be ko ni ko ni ka fo ka chaya ko wuli ga do kana ke ko nga sente mama nga toy handa soro amina do yere o benana do ma doni ne anga sente ma ko ni sandurudi jamana maraba ma me ban ko no e general d'armée Assimi Goïta ani aka transition yere ko ni ku jira ka fo ko sandurudu bulwa abise ka ke fana do bi fara o sandurinta o do ni ngal ku yer la ko mun na sente ma ko made hali sisa u ko ni ma da kurnye bo ni ko inga folo wa mali nyama baw yere fana no gouvernement o fana ma foifo me do ko ni ka ninu senfe ku bala ka ni ke duguma mbisa ka to lanini obisa ka sabati ka akoyin kana ke ko ye ko mi mbisa ka ke gila jamana fulani nyonche nambore hali sisa anga faso ba mali ba ko na mbito ya abi fofo mako e procès contre les dissolutions des partis politiques o te fe wore ko anga jamana marabaw ko ni hakna rota ka parti politique bechi mouvement politique ku be yaraga ka buy ka jira ka foku nafa ko ni mambo jamana ka folo ko jamana ka nafa ko ubi fen wore fe mintini wodela parti politique ma ko ni maître mutagatal ana jenyo do ta ku ka avocat wi o ka défense yi na bi fo ma ko kuma daw anga justice malien konana ru ye plainte do plainte nu ak fen ko ni akuna na ke me o ya jira ka fo ku ba renvoyer no de kabla le 28 juillet ni kalo mi nambo kono otle mugani shegi samba fla mugani du anga jamana konana wa ni parti politique mo no akina dode ko justice ka chende uluma uluka parti barako ni ukato sena ko jetsa kenai ka foko ka parti barako ni ka dabla wode kama ko ulika ju baraka bon ko sobe ukola nambore hali sisa ambe tanga fasoba malibako na ambe to justice kuna hali sisa ambe tarfo ko procès de l'avion présidentiel no oye feye mi kera depuis ki bega to fangana ale ka avion ko ni kelembe gelaye hali sisa jamana de on ba fe ka don ko nchere muye on dia taka laje kuna foni mambolo o ba jira ka foko akoni bijin ga tabanika ni ataka laje wa jira ka foko ma chama lamena na fama ko temoyo ulu ko ni hakina chama fo wa justice ko ni e seben chama ke ni kola o fana ko fe manifu munbe no sanda fu mako les défenses précisément munu ya avocat ye ni mamunu mbi ni ko ni beroro o ko ni beka o ka hakina dim bisa to kama ubu kabla wala ta laje musobado be o to be ni ko na ko sabendo wala ko madame Sissoco Fule Boare ni musoba ko ni bi kasola bi na ta san na sa wa anima chamambe ulu ko ni to fo la mini ko ina me ko in chema don folo wana la sona ma teme fe malidon bina boni ko nu bela jeli chenka nama odela malidon fana sigilendo ka o hakili ko ni ka sama ka nyesi jutisima mimi se kato kuna fonu nyuma ajele okadama joy wardum jomma wardum jonno bala jonno tala bube eno yesumelu bube mega ale ko ni tanyana kasola kasababu yake ni fona pafia ko kile animi avion san ko kile musamara ale lamena ale ku yang ministre ina fo premier koroy Umar Tamtamli ale fana ku premier koroy ni bele jeli lamena ni ko ina ame ko ni sa abijutu simalene bolo wala sa ko ka kuna foni jele kada malden bloka once gilemba ka foko kuna foni nyuma ka bina soro au kana mina fana ka foko ambi wati mina oye watu ye wati mini amba wile ko to kana ko de no o de ye saya munukera o kare sa groupe lumière ka anniversaire mun kumbe labe o anniversaire ko nana amu ye hakina odota no o de ye concert ko ni kumbe ka ala sibiri nata me ko na ko chokodo angoni ye decision ta kan ni concert ko ni ka ba ma folo sabula saya oti nyetigi machife mais akanga laben surtout akofe jetemno kanga ke ibi koko ke okola wode la groupe lumière chedongo ni yadini ka fo ko kanin ko imbla dongorela dongo ambi hakto ni ke au fen be kan laje au fen ban la mais au fen communication soro katani ko kambi hakto ni ka fe nala sona madonna tawla adati akuna foni bina de awma membe se kato ambi je kani chudno mambay ke nyon fe nambay ko lumière la nuit de lumière ma minimina ukashu nile kuye kuma mina sauma bi ma mimbe ka fo numbela jeli jeta mine ka coordonner ure to ko cedo daw wa ma min tiga bi kamera ka munmunu way karje tuture ni ya takala je Mohamed Bari ale jele mba krefe kalandendo
min bɛ se ka to ko bi ɲaaw na bɔ ko in bi faamu an bi kan bɛ daw ye n'ala sɔnna machine nin kɛnɛ kelen kan hali n'a sɔrɔ kulubalilaka dɔ kɔni tɛmɛna an fɛ k'an ka filiw bɛɛ tigɛ an ka bâtiment filiw k'a bɛɛ suɲɛ ni kɔni ye maa ye maa min ni bɛɛ kan ka hakili to yɛrɛ la sabula ɲininiw y'a jira k'a fɔ ko sisan o zone dɔnnen bɛ o de la ka maaw ka filiw tigɛ tigɛ k'u suɲɛ ka taa n'u ye ka t'u fɛɛrɛ donc aw fɛn fɛn bɛ ka lumière lajɛ a y'a hakili to o la dɛ a ye janto aw ka filiw la sabula ko kɔni galalen bɛ lumière kɔni ye fɛɛrɛ wɛrɛ sigi an ta in kɔni fo n'u yɛlɛla sanfɛ ka taa tigɛ sanfɛla fɛ sinon an kɔni y'a yɛlɛma sanfɛ a y'a kan mɛn n'ala sɔnna machine an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan wassalam. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔyɔrɔ kelen pe. hatɛ fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique chez Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafoule guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique chez Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ ye funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma ala k'aw balo minnu b'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya